An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Min ye Tumutukaw ka biennale ale kun cɛra sisan. Biennale min an bɛ se k'a fɔ tile 10 baara kɔnɔna na jɔyɔrɔw bɛɛ lajɛlen dira. Jɔyɔrɔdiw olu fana kɛra jɛkulu kɔnɔna na. Min ye baara ye Premier ministre ale bɔra Bamakɔ ka na. Maa minnu tun b'a nɔfɛ sa o ye ministre min bɛ baara ni baaradege kunna o tun bɛ yan kɔrɔlen. Ministre Madina ale fana tun bɛ yan. Refondation ministre Bakari Traoré. Ka taa fara ministre min bɛ n'o o ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na ministre min bɛ n'o ye Seko ni Dɔnko ye Mamu Dafe ale yɛrɛ tun b'a fɛ yan. Jamanakuntigi ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye Agibu Danbele n'an b'a wele junior ale fana tun bɛ kɛnɛ kan. Premier ministre n'ale a taamana ka don ndolanci kɛnɛ kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Foliw tɛmɛnen kɔfɛ sa a taara sigiyɔrɔ ta. Min ye ɲɛnajɛ in ye sa hymne national o dara. Hymne national dali kɔfɛ Mamu Dafe ale ye cɛlatigɛli kɛ. A y'a yira sa k'a fɔ ko min ye biennale min kɛlen filɛ nin ye Tumutu nin ye tile 10 kɔnɔna na baara kɛcogo ɲɛna. Tumutukaw ko ka u fo k'u waleɲuman dɔn u ka baara kɛcogo ɲuman na. Tumutu cɛ n'a muso denmisɛnnin maabakɔrɔ ko k'u bɛɛ lajɛlen fo. Min ye gouverneur minnu nana Tumutu marabolo ko ka olu bɛɛ lajɛlen fo. O kɔfɛ fana min ye biennale ko ta na sira fɛ Mamu Dafe y'a yira k'a fɔ ko nin ye ɲinan san n'o sigira sen kan ka kɛ Seko ni Dɔnko san ye ale kiimɛli baaraw fana bɛ sen na. O hukumu kɔnɔna na sa a y'a yira sa k'a fɔ ko marabolo 4 bɛ yen. O marabolo 4 olu sera k'u jeniyɔrɔ fi kosɛbɛ Seko ni Dɔnko o baaraw kɛli la an ka jamana kɔnɔ. A fɔlɔ o kɛra min ye Tumutu yɛrɛ ye. Seko ni baara min kɛra Tumutu kɔnɔna na ɲinan Mamu Dafe ko k'o barika bonyana kosɛbɛ. Filanan o ye Segu marabolo ye. Marabolo sabanan min dar'o kan sa o kɛra Moptikaw ye. Min ye marabolo 4nan min dar'o kan o kɛra Sikasokaw ye. O la sa ko ka olu fo jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen taara ka da olu ma. O de kɔfɛ sa Mamu tilalen a ka kuma lasew la tuma min na foli ni bonya Segu bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye biennale ye a donna an ka laadaw n'an ka tabiyaw la ka ban a tɛ se ka falen tuguni cogoya si la. O la sa a y'a yira k'a fɔ ko min ye Seko ni Dɔnko tigilamaw ye u ka cɛsiri ni baara minnu kɛ ko ka u fo o la baara kɛcogo ɲuman k'a ɲɛna. Min ye wolomasiri tabaw ye a y'olu fana fo ka Tumutukaw bɛɛ lajɛlen fo. O kɔfɛ fana Ami Wasije ale yɛlɛla ka maaw nisɔndiya. Ze in a ma da sanfɛla dɔrɔn ma a jiginna ka munumunu salo kɛ ka maaw fo a ka dɔnkili senfɛ. O de kɔfɛ sa min ye jury ye ale nana bɔ k'a ka jateminɛw kɛ. Jateminɛw y'a yira sa denmisɛnnin minnu bɛ yen minnu ka fɔlifɛnw ɲɛna minnu ka fɔlicogo ɲɛna a y'olu ka jɔnjɔnw d'u ma. O kɔfɛ min ye jury ye a nana don ɲɔgɔndan yɛrɛ hukumu kɔnɔna na. Ɲɔgɔnlɔn ka na se dɔ ma ka se danse traditionnel ma ka taa se a tɔ bɛɛ lajɛlen ma a y'olu bɛɛ lajɛlen jaabi di. Nka n'i ye jaabi bɛɛ la belebeleba bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan a yirala k'a fɔ yan Tumutu biennale la min ye Buguninkaw ye olu de ka kuru cayara ni bɛɛ lajɛlen ta ye. Kuru 125 ka Buguni ye 92 sɔrɔ ale kɛra fɔlɔ ye. Filanan o kɛra min ye Joyilakaw ye. Joyila olu ka kuru o bɛnna min ye 90 ma. Sabanan o kɛra Tɔnbɔkutu ye ale ta kɛra 85 ye 125 sanfɛ. O la sa biennale n'a tun bɛ cɛ a bɛ fɔ san wɛrɛ a bɛ kɛ mini. O hukumu kɔnɔna na sa Premier ministre ko a ka laseli senfɛ bɛɛ folen kɔfɛ k'ale ye laɲini kɛ ɲinan. Sabula ale y'a ye k'a fɔ biennale labɛn baara ka ca kojugu degun caman bɛ y'a kɔnɔna na. O la ale ko sa ko ɲinan u y'a yamaruya sa k'a fɔ ko biennale minnu bɛna kɛ san nataw la u y'olu bɛɛ lajɛlen sugandi. San 2027 u y'o bonya ta ka o di Buguni ma ale min yɛrɛ kɛra gale ye yan. Min ye san 2029 u y'o ta k'o di min ye Kulukorokaw ma. San 2031 o bɛ taa kɛ min ye Gawukaw fɛ yen. Premier ministre ale kɔni ye kuma kun cɛ n'o ye a ko n'Ala sɔnna ma min bɛ kɛ Buguninkaw fɛ yen san 2033 o mɔgɔw bɛ se ka sugandi o senfɛ. O la sa an sera ka min sɔrɔ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya ka bɛn biennale ko ma o de ye nin ye. Buguninkaw olu minnu ye ɲɛ sɔrɔ u ka gouverneur ale ye laseli kɛ. Laseli min n'an bɛna na o d'aw ma waati nataw kɔnɔna na k'a yira la k'a fɔ nin kɔni y'a nɔ goni fɛ sisan lajɛ bannen kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la foli fanba o taara ka di Tumutu dugu ma. Tiɲɛ yɛrɛ la tile 10 in kɔnɔna na kɔngɔ ma maa minɛ minɛ ma maa minɛ min ye jatigiya ɲuman an ye jatigiya caman ye. CAN 2002 la jatigiya kɛra nka min kɛra Tumutu yan a ɲɔgɔnna famana ka kɛ bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ misali ye. O kɔfɛ wolomasiri tabaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn. Don o don i bɛ maaw ye ka ɲininkali kɛ aw bɛ a ko bɛ cogo di Ala barika la k'a daminɛ kabini kalo tile 18 fo bi a bɛɛ lajɛlen sera ka kuncɛ hɛrɛ ni baden na. An b'a fɔ ko nin ye biennale kuncɛlen a k'an bɛn biennale kɛnɛ kan sa min bɛna taa kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buguninkaw fɛ yen san 2027. Falayi Keyita ani Kasim Tarawele anw de tun bɛ a ka biennale baaraw la sa ma diya nin fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ.